Balima et Mali kunnafoni.net jabarani lageba waka micro trottoir wagati sera donc bi amena na boka ɲininkali kɛ ancien premier ministre n'o ye Soumeylou Boubèye Maïga ye ko abe il est sous mandat de dépôt donc amena na ɲininkali kɛ mɔgɔ la waklina ye jumɛn ye arrestation ko la. An sɔgɔma. Mban sɔgɔma ne ba. Ibi se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Ne tɔgɔ Alpha Magi Doumbia. Bon ne hakilina ye mun ye nin ko la sisan n'a ma ɲa a minɛra tiɲɛw ɲinina tiɲɛw dɔnna bon an bɛ a ko to justice de bolo sisan justice se ka baara kɛ bon ni nin ko ninnu ma ban nin ye jamana ci ko de kɛlɛkɛminɛnw o ye an yɛrɛ ka sécurité de bon o ko mana ɲagami mɔgɔ kelen fɛ ne kɔni bolo o minɛli ye diyagoya ye quoi. Bon an bɛ ko to juge bolo olu ka baara kɛ. Mais an bɛ se k'a dɔn Alpha yɛrɛ dalen bɛ juge la k'u bɛ se ka jugement ɲuman kɛ. Bon ne dalen b'u la parce que nin moment in na mɔgɔ minɛta caman minɛra quoi. Bon u kana falen dɔrɔn. Mais i bɛ ɲinɛ Soumeylou Boubèye tun ye premier ministre kɔrɔ ye relation caman b'a la voilà. Ouais mais o t'a la o ni kɔni ne ko kɛ i kan ka minɛ relation t'i b'o la dɛ ne ba. I hakilina ni ka kuma laban ye jumɛn? Bon ne hakilina ni ka kuma laban nin ko ɲɔgɔnna bɛ mɔgɔ minnu kɔnɔ k'a kɛ hali mun tɛ Boubèye yɛrɛ ne nin ko kɛra sisan nɔ caman b'i ta dabila ou bien caman bɛ bɔ a la quoi. Okay. Merci Alpha. Bonjour. Bonjour, ça va? Amadou Abdoulaye Touré, enseignant à la retraite. A kuma in mɛnna fɔ la komi sariya dɔ b'a kuma dɔ b'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ n'a sɔrɔ a nɔ b'a la sariya b'a ka baara kɛ comme ça tiɲɛ bɛ dɔn n'a nɔ t'a la fana yɛrɛ o fana tiɲɛ bɛ dɔn sinon tubabu ka zana dɔ b'a fɔ ko nul n'est au-dessus de la loi maa si tɛ sariya sanfɛ donc ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ko kolon kɛ i bɛ wele ka ɲininka i nɔ b'a i nɔ t'a la i bɛ wele ka ɲininka ni nɔ yera la i nɔ bɛ minɛ ni nɔ ma y'a la aya faama bɛ min k'o kɛ. Est-ce que nous pouvons déjà savoir est-ce que monsieur Touré fait confiance à la justice? Bi bi in na kɔni denmisɛnnin minnu bɛ an dalen don la parce que kunu caman tɛmɛna o y'a ko nɔɔni mais denmisɛnnin minnu bɛ yen bi an ka danaya b'o kan jeune magistrat minnu bɛ yen bi an dalen b'a la n'u y'u bila ka baara k'u ɲɛmɔ ni faama m'u sen don o sen na kuma caman bɛ yen nɔ ko caman bɛ yen ko kolon caman kelen bɛ yen o bɛ ɲɛdɔn o bɛ fɛsɛfɛsɛ non bon mɔgɔ wɛrɛw welela o mɔgɔ caman wɛrɛw welela baasi ma y'o la donc ni Boubèye welela normalement ni Boubèye ni minnu y'a baara kɛ hali n'a sɔrɔ président de b'a la a b'o tɔgɔ fɔ ni ministre b'a la a b'o tɔgɔ fɔ comme ça ko bɛ fɛsɛfɛsɛ parce que a welela min kama tiɲɛ yɛrɛ la ko gɛlɛn don dɛ ko gɛlɛn don. Bon an kɔni bɛ min fɔ justice tout le temps mɔgɔw b'u ka mɔgɔw dalen t'u la mais u k'u gɛlɛya ka waleyaw kɛ minnu b'a to mɔgɔw bɛ se ka dɔw la k'a fɔ alhamdulilayi bi Mali justice kɔni a bɛ ka taa taabolo fɛ o de fana bɛ jamanadenw hakili sigi. Bon mon dernier mot an bɛ jamana sumani de fɛ jamana wari minnu tiɲɛna fan ni fan Ala k'a to an ka se k'o fara ɲɔgɔn kan wala a ka kɛ jamana ka jɔ hɛrɛ ka sɔrɔ jamana kɔnɔ jamanaden bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ an b'o de ɲini. An b'a ɲini Ala ka faamaw sigi an kunna minnu bɛ jamana fɛ minnu tɛna kɛ wari dunna ye minnu tɛna kɛ tiɲɛnikɛla ye an b'o de ɲini bi Ala fɛ Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn a ka baara la. Merci monsieur Touré. Bonjour Nefa. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu? Voilà ne tɔgɔ Seguba Dante ka bɔ Jikɔrɔni. Et monsieur Dante an bɛ se k'i ɲininka bi an bɔra k'an mɛn ko Premier ministre kɔrɔ Soumeylou Boubèye Maïga a bɛ sous mandat de dépôt parce que a ye avion ni armement dɔw san donc i hakilina jumɛn? Voilà ne hakilina ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya fɔlɔ n b'aw yɛrɛ fo fɔlɔ aw minnu sera ma k'an ɲininka a diyara n ye a bɛnna an ma fɛnɛ mais maliyɛn filɛ bi bi in na an tɛ tiɲɛ de fɛ Boubèye ye armement minnu san n'u ko dɔw ko carton dɔw yɛrɛ mais an bɛ actuellement bi an ɲɛ bɛ min na bi yɛrɛ
an ka président n'o ye fɛngɛ yɛrɛ Asimu Goyita yɛrɛ a bɛ ka boli fɛngɛ min kɔnɔ mobili min kɔnɔ o ye Bube ka sanni dɔ ye n'a sɔrɔ a man ɲi fanga b'olu de bolo bi u ka ɲininka u ka minɛ mɔgɔw ɲininka min ye min ye olu de b'a bɛɛ kalama u ka ɲɛfɔ an ye an ka se ka ɲɔgɔn kunnafoniya o kɔni o bɛ diya an ye n'o tɛ o de kɔni ye ne hakilina ye fɔlɔ. Mais an bɛ se k'a dɔn Dante yɛrɛ dalen don justice la k'a bɛ se ka affaire trancher ka ɲɛ. Bon ne tɛ se k'a fɛn fɔ la tantôt fɔlɔ parce que la Mali juge ko bilama a kɛlen don k'an kamana gan minnu b'a ɲɛfɛ bi bon tiɲɛ la maliyɛnw don an kɔni an dalen don a la u kan ka se k'a ɲɛnabɔ ka ɲɛ awɔ n'Ala sɔnna. I ka kuma laban. N ka kuma laban ye min ye maliyɛnw an ka kɛ tiɲɛ fɛ tiɲɛ de bɛ laban an ka kɛ tiɲɛ fɛ yanni an ka compter mɔgɔ gɛrɛ kan fɔlɔ an ka compter an yɛrɛ kun kan bari o de bɛ laban awɔ o de ne ka fɛ ka fɔ. Merci Dante. Balima Mali kunnafoni jabarani lagebaw aw tulo kun gɛrzɛgɛ kɛra min ye micro-trottoir la o de tun ye nin ye hali kama sɔrɔ an ye tentative caman kɛ ka mɔgɔw la kuma an sera ka min sɔrɔ o de ye nin ye an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛ siɲɛ wɛrɛ.